min ye Faransi jamana kuntigi ye Emmanuel Macron ale ka laseliw senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye farafina jamana ɲɛmaaw ye k'u ɲinɛna ka barikada kɛ Faransi jamana ye u ɲinɛna ka folikan lase Faransi jamana ma ko sabula k'u ma Faransi jamana waliɲuman dɔn ka kɛɲɛ ni Faransi ka cɛsiriw ye ka ɲɛsin farafina jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛncɛn fungaw olu dɛmɛli la terrorisme kɛlɛ la. Emmanuel Macron ka ni kumakan ninnu Bamakɔ yan nɔ maa caman de y'a yira k'a fɔ ko kumakan ninnu ma taa u jimi sira fɛ dɔw fɛnɛ y'a yira na k'a fɔ ko a jo don ko baw bɛɛ lajɛlen bolo bɛ i kundonni na an ka maa dɔw lamɛn. Parce que hali bi a b'a yira k'a fɔ a bɛ ka jɔmaya wale de ta ka Africains sɛgɛrɛ hakilina min b'a kunkolo la a b'a kunkolo la ko Afrique ye Faransi précaré de a b'a kunkolo la toujours k'a fɔ ko olu ka fɛn sannen de an ye u ka jɔn minɛlen de an ye o de bɛ Emmanuel Macron kunkolo la. Emmanuel Macron est dans son rôle avec ka jamana défend comme il y a fɔ président y'a kun ye de i k'i ka jamana défend i kana mɔgɔ wɛrɛ ka jamana défend o de senfɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko Tchad président bɔra k'a jaabi Sénégal président bɔra k'a jaabi u y'a jaabi de olu fana ka jamana de défend chacun des trois sont dans leur rôle bɛɛ b'i ka rôle de la bɛɛ bɛ k'i ka jamana défend. Tiɲɛ don u ye farafin jamana in caman mara mais bi o farafin jamana ninnu a kɔnɔmɔgɔw ni a ɲɛmɔgɔw u caman ka hakilinaw falenna parce que diɲɛ évoluera san 60 tɛmɛlen kɔfɛ diɲɛ évoluera donc min kan ka lajɛ sisan an ni aw bɛ se ka jɛ baaraɲɔgɔnya la sira jumɛn kan aw b'a ka nafa sɔrɔ min na an fana b'a ka nafa sɔrɔ min na. Emmanuel Macron ka ni kumakan ninnu n'i y'a jate minɛ a bɛ se ka bila minɛn jumɛn kɔnɔ o siratigɛ la an ye wele bila sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔ ma n'o ye Isa Kaba ye a bɛna ɲɛfɔli k'a ye. Mɔgɔ bɛ se ka fɛn fɔlɔ min ni i b'o jateminɛ o ye k'a fɔ kuma min bɛ fɔ kabi san caman ka fɔ ko France Afrique k'a kɛ i b'a fɔ k'a fɔ ko Faransi ka mara jamanaw de ye anw ka farafin jamanaw ye i b'a ye k'a fɔ a bɛ kuma caman a bɛ dɔn k'a fɔ ko fu bɛ ka siri o dan na o ye analyse fɔlɔ ye k'a sababu kɛ Emmanuel Macron peut-être k'ale b'o fili kɔnɔ waleya ni minnu tun bɛ kɛ kuma ni minnu tun bɛ kɛ ka mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn ma farafinna ye ka mɔgɔw fitinɛ hakili la bibi na halisa ale bɛ o kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Afrique jamana 6 de ye laɲini kɛ ni ka sɔrdasi baaraw dabila ni Faransi jamana ye. AES jamanaw olu de kɔnna k'u ka laɲini kɛ min ye Senegali ani Tchad jamana ye olu fana y'u ta kɛ kɔsa in na k'o fara Côte d'Ivoire jamana kan min yɛrɛ ye laseli kɛla 31 décembre min tɛmɛlen filɛ an kɔrɔ u ka jamanakuntigi fɛ Alassane Dramane Ouattara ale ka san yɛlɛma laselikanw na. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.